star. Top star. Ale libara cɛni muso denmisɛnnin tɛ mɔgɔkɔrɔba anw minnu tɛ sɛgɛnna o tɛ ɲinɛ laban na sanga ni wagati mali kɔnɔ o ni mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ a ye k'aw ka bisimila aw ka émission mali kɛnɛ kan n'o ye top star ye n'o de fɔ tant que aw bɛ ni émission na ye aw tɛ stressé wa ni stress tɛ ɲɔgɔn ye bi aw ka lafiyali kama an ye ci bila an ka genre influenceuse ba dɔ ma ale fɛnɛ b'a se k'o kɛ kosɛbɛ sur les réseaux sociaux a bɛ n kɛrɛfɛ yan bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ mais avant k'an ka kuma d'a ma an bɛna ka vidéo dɔw yira u la fɔlɔ. La jolie, comment tu vas? Je vais bien, Oredou. Ko bɛ cogo di? Ça va. I lafiyalen don? I dalaman? Dalaman den yɛrɛ. Bi ta in tɛna nɔgɔya. Mais jolie, avant k'an ka émission daminɛ, i tɛ secret fɔ an ye. Secret jumɛn? Secret sugu jumɛn? Beauté ni fɛnw ni fɛnw. An ka fɔ ko nin ye ala sɔn ye sa. Ala sɔn. Dɔw ko chiffon don dɛ. Ayiwa. Ayi ne m'a fɔ. Ne yɛrɛ tɛ. Ne bɛ mun fɔ ko la dɛ. Mais ne kɔni b'a dɔn ala sɔn de don. E ta ɲɛ ala sɔn. Ala sɔn de don. Oh d'accord. An bɛ tila k'o kuma débattu kɛ. Ni ala sɔnna. Oh d'accord. Sisan nɔ Mara an tɛna kuma janya. An b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye. Sani bɛ kuma daminɛ n bɛ ala fo n bɛ n faniba fo n bɛ n dɛmɛbaga bɛɛ fo wa n bɛ n kanubagaw fana bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne tɔgɔ sɛbɛn ye Ramata Traoré mais bɛɛ bɛ n dɔn Mara de la o ye n comédienne tɔgɔ de showbiz kɔnɔna la quoi n bɛ wele Mara. D'accord Mara, faamuyali sɔrɔla o la sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Mara yɛrɛ bɛ ka niveau d'étude genre i ye kalanw kɛ i tɛmɛna sira minnu fɛ i bɛ se k'i da don o la k'olu bɛɛ ɲɛfɔ an ye. Mara bɛ fɛ ka muruti dɛ. Ayi Mara ka sabali fɛn min tɔ ni man ca. N ye bagi sɔrɔ n ye licence 1 kɛ ka licence 2 kɛ communication journalisme na la n kan ka licence 3 kɛ ɲinɛ yɛrɛ tun bɛ n sɔrɔ master 1 na mais n ye kalan jɔ fɔlɔ. Mais ni ko nɔgɔyara dɔɔni i bɛna continuer. Awɔ je compte continuer. N'ala sɔnna inchallah. Voilà sisan nɔ kuma in koloma yɔrɔ yɛrɛ de bɛ ka nali Mara yɛrɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ game kɔnɔna la cogo di genre showbiz kɔnɔna la. Bon je peux dire que depuis à bas âge showbiz kɔnɔna ka di ne ye bon chatiri bɔ ninnu ka di ne ye ka ye télé ni fɛnw na a ka di ne ye depuis denmisɛnninya la mais dire que n donna a kɔnɔna na yɛrɛ pour que n bɛ dɔn yɛrɛ tantɔ je peux dire que c'est grâce à un comédien est-ce que n bɛ se ka tɔgɔ fɔ c'est grâce à Ika Bonbon Kalamani ne n'ale de ye ɲɔgɔn dɔn spectacle kɛ yɔrɔ dɔ la on a échangé les numéros kɔfɛ ale kɛra sababu ye ka ne ni Kante ka manager ɲɛ yira ɲɔgɔn na donc olu ye ne ta au sein de leur staff ne donna showbiz kɔnɔ o cogoya de la ne commencé ka dɔn tentɔ de. D'accord Mara. Mais Mara an ɲɛ b'a la fɛnɛ i kunkolo bɛ réseau sanfɛla la i m'a ye an ɲɛ b'a la i tɛ comédienne dɔrɔn ye tu es aussi influenceuse sisan nɔ Mara ko o ko nana cogo di fɛnɛ. Bon n bɛ comme i y'a fɔ n bɛ réseau sanfɛ Facebook ni fɛn ninnu olu ye n ka côté comédienne actrice ya yɔrɔ mais côté tiktokeuse ka kɛ influenceuse ye TikTok sanfɛ. Bon, je sais même pas ni ko nin bɛɛ nana cogoya min na parce que un bon jour n y'a ye dɔrɔn mɔgɔw bɛ ka to ka TikTok vidéo ninnu kɛ c'est amusant n bɛ to ka ye statut kan mɔgɔw bɛ TikTok vidéo ninnu kɛ c'est amusant ne fana donna la ten ne quoi n ye application ɲɛɲini a bɛ kɛ cogo min na n y'a installé n kunna n b'a lajɛ ni mɔgɔ tɔw ye min kɛ n yɛrɛ b'o ɲɔgɔnna kɛ o dɔrɔn de kun don kulonkɛ dɔrɔn n'a ten a nana kɛ tantɔ mais à vrai dire ne kun dɔnnen don bien avant que ne ka yɛlɛ TikTok sanfɛ. D'accord faamuyali sɔrɔla o la sisan nɔ Mara mɔgɔ caman de ko k'aw ye secrets dogo an na TikTok ko in i m'a ye parce que an tɛ min faamuya aw bɛ min kɛ anw b'o ɲɔgɔnna de kɛ mais aw ka abonnés ka ca n'an taw ye aw ka like ka ca n'an taw ye sisan nɔ ko secret minnu b'aw bolo aw k'o ɲɛfɔ an ye cogo min na an bɛɛ fɛnɛ ka abonnés bɛ caya. Bon comme je te l'ai dit je ne pense pas que secret b'an bolo. Juste, je suis là, mes téléphone bla, mes vidéo que je publie. Mɔgɔw b'a like, ou b'a commenter tout. Voilà quoi, secret foyi tɛ ne bolo. Tɔw b'a kɛ cogoya min na ne yɛrɛ b'a kɛ ten tɔ. Voilà. Sisan nɔ Mara, an ɲɛ b'a la aw ye groupe dɔw sigi ko les tiktokers maliens. Voilà, groupe yɛrɛ idée nana cogo di en fait? Faut k'i yɛrɛ sɔrɔ groupe kɔnɔna la. Bon déjà, ne tɛ groupe na cogo dɔn, à vrai dire.
fo sisan ma a ɲɛɲini ka dɔn groupe nana cogo min na mais n bɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ bien sûr Zena Khalil n t'a dɔn n'i b'ale dɔn a bɛ TikTok kan un jour ale de ne wele ko a ka d'a ye kan ajouter groupe in sanfɛ ko parce que n suilen don n ka abonné ka ca n k'a ma y a pas de problème a bɛ se kan ajouter donc ne yɛrɛ yɛlɛla u ka groupe kan o cogoya de la o cogoya dɔrɔn de don sinon je sais pas u y'a créé wagati min na mun nana n'a créé à vrai dire ne ma ɲininkali k'o la hali bi mais ne kɔni bɛ groupe la ni activité minnu bɛ yen moi je participe. D'accord, Mbara, faamiali sɔrɔla o ko la. Voilà, Mbara, dɔw ko ko ka question posée kun, vu que genre muso dafalen quoi en fait. Je sais même pas comment je vais m'exprimer maintenant à bamanankan. Genre qui ka jan en même temps tu as des rondeurs et tout. Si ça ne comme na qui ma mankina ɲɛɲini ko pourquoi ye comme i kɛra i y'a ɲɛɲini ka kɛ comédienne en fait mun na i ma kɛ mannequin ni plutôt. Ok. Donc an ka daminɛ ni pourquoi ma kɛ mannequin bon je me suis toujours dit que i yɛrɛ mun fɔ rondeur mun bɛ ne la ne tɛ se ka kɛ mannequin parce que an b'a ye mannequin ye mɔgɔ jalamaninw de ye minnu ka jan mais mannequin dɔw bɛ minnu bɛ grande taille porter en fait. Bon o mannequin bɛ mais à vrai dire ne ma deli ka a mannequin fɔlɔ Mali kɔnɔ min bɛ ne cogoya la fɔlɔ quoi ne ma deli ka ye donc moi je ne me fais pas confiance ka don au milieu kɔnɔna na quoi je me dis que corps planci min ne na n tɛ se ka kɛ mannequin mais n bɛ modèle photo n b'olu kɛ mɔgɔw bɛ n wele n b'u ka finiw don n bɛ photo ni fɛnw ta mais min ye défilé ni fɛn ninnu ye n ma deli k'a bila n kunna k'a fɔ n bɛ se k'a kɛ quoi. D'accord, faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na. Voilà, Mbara, le fait que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ne b'a dɔn ne kelen tɛ mɔgɔ caman b'a kuma ni fɔ mɛnɛ ko vu tu es une très belle femme et tout ko munna i bɛ comme genre k'i ka wusa comédienne ya ma mɔgɔw bɛ kuma in f'i ye n'est-ce pas? Mɔgɔ caman b'a fɔ. Voilà, kuma in bi genre a b'i tɔɔrɔ wa walima o ko bɛ cogo di? Bon a tɛ ne tɔɔrɔ. A tɛ ne tɔɔrɔ parce que comme je te l'ai dit ne y'a kanu depuis denmisɛnninya de la. N y'a kanu depuis denmisɛnninya la ka kɛ théâtre bɔla ye ka kɛ actrice de cinéma ye donc ni mɔgɔw tora k'o kuma ninnu fɔ ne b'a mun tɔgɔ la dɔrɔn ka tɛmɛ quoi a tɛ fosi kɛ ne na ne de y'a choisi o olu tɛ o ne de don c'est ma vie donc ne de y'a choisi dɔrɔn k'a kɛ ça me fait rien en fait mɔgɔw b'a fɔ mɔgɔ baden de b'a fɔ mais a tɛ fosi kɛ ne na. D'accord, Mara, faamuyali sɔrɔla o kuma fɛnɛ na. Voilà, Mara, depuis donna showbiz milieu kɔnɔna la i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don olu la k'olu ɲɛfɔli k'an ye o ko la. Je peux dire que ne ye gɛlɛya sɔrɔ ne ma gɛlɛya sɔrɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ côté minnu na o y'a ye n bɛ to ka vidéo minnu kɛ k'a bila n ka page sanfɛ mɔgɔ caman bɛ na u bɛ kuma caman fɔ parce que déjà ne bɛ furu canal ni fɛn ninnu kɔnɔna na ne b'a essayer ka n ma deli ka furu n tɛ furu la mais n b'a essayer ka n bɛ ka min ye quoi k'a essayer ka kuma o kan donc caman ye a essayer ka n dɔgɔya caman ye nɛni on m'a traité de tous les noms parce que ko n tɛ furu la ko n ye n da maga a yɔrɔnin na je peux dire que d'un côté elles ont raison parce que musow de don elles ont raison parce que ne ma furu ni ne ko min da don o ko ninnu na a tɛ faamuya quoi mais mɔgɔ fana bɛ kuma n'i ka tiɲɛ de ye i ye min ye ka min faamuya i bɛ kuma n'o de ye exactement o côté dɔrɔn de la n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ sinon n'o bɔra a la ne bɛ ma gɛlɛya caman sɔrɔ bon a nɔgɔyama yɔrɔ ye min ye i bɛ dɔn mɔgɔ baden b'i dɔn i bɛ connaissance caman sɔrɔ dɛmɛbagaw baden bɛ na mɔgɔw bɛ kow kɛ ne kanubaga caman bɛ yen nɔ u bɛ fɛn caman di ne ma donc a nafa ka bon trop quoi a nafa yɛrɛ de ka bon fo k'a dama tɛmɛ ne ma inconvénient ba yɛrɛ de sɔrɔ a la à vrai dire. D'accord, faamuyali sɔrɔla o kuma ninnu na sisan nɔ an bɛ don min na i ko bi projet jumɛnw de bɛ Mara bolo? Mara ka projet ka ca dɛ showbiz kɔnɔna don showbiz kɔnɔna tɛ projet bɛ yen nɔ ka min ni actrice ya in tɛ ɲɔgɔn sira la projet fana bɛ yen min ni ka carrière fana bɛ taga ni ɲɔgɔn ye mais je ne préfère pas dire ça sur le plateau. Mais Mara dɔɔni dɔrɔn fɔ ayi i b'a dɔn ne projet ko ninnu na n'i ma farati ka to k'a kuma fɔ a karisa yɛrɛ de y'a fɔ a bɛna nin kɛ an m'a ye tuguni soit e yɛrɛ i bɛ ko a faamu dɔrɔn sa a choix dɔrɔn. Bakaren Flo ko Hindu kana taa don aw sen olu kana taa don kow la ka kow tiɲɛ. D'accord, an ye faamuyali sɔrɔ o fɛnɛ na. Voilà, Mara, le fait que sani mɔgɔw ye a kɛra denmisɛnnin a kɛra mɔgɔkɔrɔba ye mɔgɔw ma nin o bɛ girin kan genre a yɛrɛ bɛ mun de kɛ la en fait ce sentiment i bɛ se k'o expliquer an ye? Est-ce que o jaabi b'an fɔ la? Cogo di? I cɛw ka di dɛ mɔgɔw mana Mara filɛ Mara belle partout mɔgɔw bɛ girin kan u bɛ na i ko ka di bon n'o o ma se ka joie me procurer mɔgɔ la ne t'a dɔn o bɛna mun procurer la joie dɔrɔn de don quoi a ka di ne kɔni personnellement j'aime bien ça. D'accord, faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na. Voilà, fɛn jumɛn de ka di Mara ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye? Fɛn min ka di ne ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye o ye kɛnɛya de ye. Kɛnɛya.
juma fɛnɛ man di ye fiyewu mun man di ne ye o ye hypocrite ye j'aime pas. olu ka bɔ an sen kɔrɔ d'accord Mara kuma faamuyara sisan nɔ Mara an ɲɛ b'a la i ni denmisɛnninw i bɛ denmisɛnninw cɛ la aw kelen don ka photo dɔ ta Jari i bɛ se k'o yɔrɔnin ɲɛfɔ an ye an ma a photo faamuya quoi en fait. Mara yɛrɛ tɛ denmisɛnninya. Ayi genre c'était les enfants les petits enfants en fait. Voilà les petits enfants bon ne furadama ne ni denmisɛnninw ka di depuis à bas âge fo sisan ne ni denmisɛnninw ka di ne ni denmisɛnninw de bɛ baro kɛ même actuellement n'i taara an ka sigida la n'i ye ɲininkali kɛ ko ne ou ɲininkali kɛ dɔrɔn ko jɔn de bɛ yan nɔ min kun ka kɔrɔ mais ani denmisɛnnin fitininw bɛ ye kulonkɛ la directement u bɛ ne de yiri la moi j'ai toujours été amie avec les enfants denmisɛnninw yɛrɛ de ka di ne ye wa ne yɛrɛ ka d'u ye naturellement quoi ne ka fɛn bɛɛ ye denmisɛnninw de hali bi ne ni denmisɛnninw bɛ tɛgɛrɛ kulon ta an ka da la. Voilà sisan nɔ Mara an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka TikTok yɛrɛ milieu kɔnɔna la genre e ni mɔgɔ dɔw ma se ɲɔgɔn ma i n'a fɔ kɛlɛ kɔ ko tɛ yen. Non ne ni mɔgɔ ma se ɲɔgɔn ma. Mara e ni bɛɛ ka di mɔgɔ min ni bɛɛ ka di. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ni mɔgɔ ma se ɲɔgɔn ma ne m'a ye ko mɔgɔ ye collage kɛ ni ne ka vidéo ye ka ne dɔgɔya bon commentaire négatif kɔnɔ alhamdulilayi mɔgɔ tɛ fanɛni banɛni ko minnu b'a la sisan nɔ ɲɔgɔn dénigré ninnu mɔgɔ t'a kɛ ne la u b'a essayer ka kuma dɔw fɔ ne ka ko kɛta dɔw la mais u t'a dan sago quoi donc ni ne y'a ye ne bɛ fɛrɛ ka commentaire supprimer pour ne pas que n ka kuma parce que i b'a fɔ sa i bɛ bɔ i bɛ vidéo kɛ mɔgɔ bɛ wuli karisa e ye mɔgɔ dɔnnen de tɔgɔ de b'i la. Mara ne kan bɛ aw ka game yɛrɛ kɔnɔna ma. An ka game an ka groupe in kɔnɔna de ko don ne ni mɔgɔ si ma se ɲɔgɔn ma mɔgɔ si alhamdulilayi ne tɛ mankan fɛ. Mais rivalité tɛ groupe in kɔnɔna la. Wala n tɛ se ka foyi fɔ la a ma se ne ma quand même pour le moment. D'accord Mara faamuyali sɔrɔla o la komi i yɛrɛ tu es jeune tu es toute belle et tout sisan nɔ conseil jumɛn de b'i bolo k'a lase ɲɔgɔnnaw ma parce que vu que an ɲɛ b'a la Mara ye toute jeune Mara y'a cɛsiri k'a tɔgɔ bɔ bi bi in na alhamdulillah sisan nɔ musomanin caman bɛ yen nɔ elles ont tendance à croire que facilité quoi k'o de bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye en fait conseil jumɛn de b'i bolo k'a lase olu ma. Bon ne yɛrɛ hakilina ye min ye a mana gɛlɛya mɔgɔ bolo togo togo kana vie facile adapter parce que n'a bilenna togo togo don dɔ la a bɛ suma n'an m'an cɛsiri ka projets sigi sen kan ka baaraw kɛ an k'olu kɛ an kana jigi da cɛw dɔrɔn kan non cɛw dɔrɔn kan toujours ne bɛ kuma n'o yɔrɔnin ye faut qu'on soit indépendante financièrement muso filɛ n'i bolo b'i kɔ sɔrɔ k'i bɛ ko dɔ la ko bɛ ko la cɛ tɛ se k'a k'i la i n'a fɔ société kɔnɔ a kɛra muso a kɛra cɛ ko bɛ ko la a tɛ se k'a k'i la donc i k'i cɛsiri i yɛrɛ k'i ka wari sɔrɔ i yɛrɛ ye i k'a don i sagonada fɛ a ka fisa ni ko caman nka n'i b'a wari fana ɲini k'i jija ka kɛ wari jɛlen fana a kana kɛ wari nɔgɔlen ne bɛ se k'o conseil d'u ma. D'accord Mara kuma ɲɛna sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn hali ni komi Mara ko k'a ma furu fɔlɔ ni Mara nana furu est ce que Mara bɛna a bɔ réseau ninnu sanfɛ walima Mara bɛ continuer toujours n'a ka kow ye. Nin question in bon a ka di ne hali ne furula ka continuer ni n ka activités ye ka n ka carrière poursuivre mais ni ne cɛ ko fana ko ne ka a dabila ne b'a dabila. D'accord Mara faamuyali sɔrɔla o la. Voilà, chers fidèles téléspectateurs, maintenant place à notre rubrique Instant Show. Top Star. Top Star. Top Star. Bella yɛrɛ ma caman kɛ dɛ e dun bɛ cogo min na e dun bɛ se dɔ na ka tɛmɛ ayi i bɛ se caman na i y'i bannen voilà Mara komi émission sera a kuncɛmayɔrɔ ma kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase kanubagaw ni an layɛlibagaw ma. Bon an lajɛli jama ni an kanumɔgɔw bɛɛ ne tɛ se ka foyi f'u ɲɛna ala k'u sara ni hɛrɛ parce que n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko mara bi olu de don donc n bɛ se k'u fo dɔrɔn de quoi u ni ce hali bi. Voilà, an lamɛnbagaw an ni Mara Bella de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a hakili la émission in diyara donc o la dɔrɔn an b'a fɔ restez connectés sur Mali Kunnafoni.tv ko dumanw bɛ ka nalen
donc aw bɛɛ bɛ Bye bye.